onu da falen be masa alai fama uka fama min ya sigi na ba wuli a ya sigi ni ka min ye ale de b'a dɔn a b'a wuli ni ka min ye o dɔnniya bɛ ali Allahu tabaraka wa ta'ala de la famaw ka fama ale de tun bɛ yen tumana min na foyi tɛ yen ale de tun bɛ yen wa ɲɛnamaya in bɛ ka boli ale ka yamaruya de kɔnɔ bi ma duniya dan koyi wa duniya sosigi kɔfɛ ale kelen de bɛna dumi danfɛn bɛɛ taar'i da i ko ko ma kɛ i bɛ danfɛn min tɔgɔ dɔn i tɛ min tɔgɔ dɔn a adamadenw n'a jinɛw a n'a danfɛn wɛrɛw a mɛlɛkɛw nin bɛɛ bɛna sa k'a to to ale Allahu tabaraka wa ta'ala ye don dɔ bɛna se i bɛ weleli kɛ dugukolo in sanfɛ i tɛ jaabiba sɔrɔ a la ko bɛ banna k'a to to Allahu tabaraka wa ta'ala kelen pewu ka masaya ye ale kelen de bɛ dumi subhanahu jalla jalalu k'ale ala fo ka barikada ka wali ɲuman dɔn a ka nɛɛmaw na nɛɛma min ni adamaden ko a b'a jate a tɛ se a jate la o de kama i bɛ ko o ko la i janto ala la koyi jango anw kumakɛlaw nɛ nɛ bɛ adamaden se ko caman ma dɛ i bɛ fɛn o fɛn fɔ i janto ala dɛ i bɛ taa ɲininka a bɛɛ la o ye ko gɛlɛn ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an balo ala ko in kan ala k'an fatu ala ko in kan n'o tɛ baara bɛ an kumakɛlaw bolo dɛ n'a fɔra an ka taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ an bɛ fɛn o fɛn fɔ ko ka taa sigi a bɛɛ kan ka na n'a kelen kelen bɛɛ dalilu ye baara do dɛ ala k'an ci ɲuman na ala ka fɛn bɔ an da fɛn minnu ye ɲumanw ye fɛn minnu ye hɛrɛw ye fɛn minnu ye tiɲɛ ye ka ɲini ala fɛ a k'a ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika a k'o caman jidi belebelew ka belebele kan belebelew ka belebele ale ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ye o tɛ waso ye ala ye kow kanu ten k'a daminɛ nbɛnba adamaden fɔlɔ min nana dugukolo sanfɛ fo ka taa se nbɛnba adamaden laban min bɛ bɔ dugukolo sanfɛ a ka di ala ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala ye ko dilan ten ala ye kow kanu ten tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus abeti o cugalla ala ye kow kanu ten
hali dugukolo sanfɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan adamaden dɔw bɛ yen olu ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ adamaden dɔw kan kalo dɔw bɛ yen olu ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ kalo dɔw kan tile dɔw bɛ yen olu ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ tile dɔw kan su dɔw bɛ yen olu ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ su tɔw kan nin ye kow sigi cogo ye ala bolo nka maa tɛ se ka ala ɲininka mun na i y'a kɛ tan ayi o fanga t'i la o se t'i bolo a diyara ala ye ten ka nin fasamantiyaw sigi ɲɔgɔn kan ɔ nka ne m'a faamuya kodɔnbaliya sababuya la k'a fɔ yɔrɔ dɔ ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan ni fɛn min dɔɔnin t'i la o dɔɔnin kɔni t'i la tiɲɛ tɛ wa sunkalo mana se nkaw bɛɛ bɛ girin-girin e min bɛ nin kuma na aw tɛ girin Lailatul Qadri ala de ko khayrun min alfi shahr Lailatul Qadr khayrun o b'a yira ko fasamantiya de b'a la o b'a yira k'a ka bon ala yɔrɔ di n karamɔgɔ i yɛrɛ kun i nin kun i ka nafolo i ka waati k'o bɛɛ doni ka taa dugu min na ka bɔ kɔntinɛ na ka taa kɔntinɛ na o ko nin ka wusa ni i ka dugu ye sa hali an ka diinɛ yɛrɛ bɔ a la an ka sariya kuma yɛrɛ bɔ a la adamadenya yɛrɛ tɔbiya la adamadenya taabolo la o ka wusa n'i ka dugu ye ka taa kalo kelen kɛ yen fɛn dɔ de b'o kɛ o nka ni adamaden kɛra ka fɔ ko jahiliya kodɔnbaliya o de ɲɔ ɲɛna a dusukun na a bɛ gɛlɛya dɛ n'i tɛ min dɔn i t'o dɔn fɛn min dɔnniya t'i la o dɔnniya t'i la ayi pulbɛ bi anda nin ye jahili murakabaw ye a t'a dɔn wa a t'a dɔn k'a fɔ k'ale t'a dɔn mo anda sa anda sa anda ta n'i t'a dɔn i yɛrɛ b'a dɔn k'i t'a dɔn i bɛn'a dɔn nka e t'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'i t'a dɔn f'i b'i yɛrɛ danbeya k'a fɔ k'e b'a dɔn de walahi i tɛ se k'a dɔn mo anda n'a fɔra k'a fɔ makan ka wusa ni diɲɛ dugukolo bɛɛ ye o tigi kun la o kɛlɛma yɔrɔ ye jumɛn ye ala ye ko kanu ten ne kɛlɛ bɛ min ala ka hakili ɲuman d'an ma ka kɛlɛ ninnu tɛ ɲa ayi a tɛ ɲa i tɛ fɛn min dɔn i b'o kɛlɛ kɛ cogo di mankan minnu bɛ yen bi tuma dɔ la an b'an sigi de an bɛ yɛlɛ parce que i bɛ t'i yɛrɛ bila baabu kɔnɔ i yɛrɛ tɛ baabu minnu dɔn e min b'a fɔ e b'a dɔn ne b'e dɔn e bɛ ne dɔn ne bɛ e dɔn e bɛ ne dɔn e b'a dɔn ko ne b'a dɔn k'a fɔ hali fatiha ɲuman e tɛ se k'a kalan sunatu fatiha i tɛ se k'a kalan kanta cɛ caman bɛ kalo kan fɔ la réseau sanfɛla la dasago fɔ la réseau sanfɛ n'i y'u n'anw sigi u bɛ boli dɛ e y'o seere ye sans exception a ba kelen bɛ réseau sanfɛ k'u b'u sigi k'u dasago fɔ n'i y'u sigi ko ne sigilen filɛ nin ye waso tɛ dɛ mais bilahi u bɛ boli u tɛ sɔn a tɛ yen
iba fɛn fɛn ye kalo kan fɔ la iba fɛn fɛn jama na réseaux sociaux sanfɛ ayi e k'u wele ba ye u tɛ sɔn abada e ni ne taara dɔw la o hali sini so bɛ yen a bolikɛnɛ bɛ yen ka i hakilinamɔgɔw wele k'i masuramɔgɔw wele ka n'i sigi telefɔni kɔfɛ min ka di i da sago ye k'o fɔ maa t'i ɲininka maa minnu e bɛ kuma fɛn min kan e yɛrɛ t'a dɔn olu fana bɛ min bɛ kɛ e la mɛ olu t'o dɔn bɛɛ sigilen bɛ ten o ye baro ye wa e dalen b'i yɛrɛ la e dalen b'a la ka fɔ e bɛ min fɔ e b'a dɔn wele bila maaw ma mɔgɔw ka na kuma minnu bɛ fɔ i da an ka ɲininkaliw k'a la n'i ko ko alisilamɛya jiginna 1600 maa min tɛ silamɛya na waati dɔn o bɛ se ka mun fɔ o la n'o tɛ o ɲɔgɔn nkalonfin bɛ 1600 an kɔrɔ o kɔni ye nkalon ye o tɛ tiɲɛ ye abada o b'a yira k'a fɔ k'e tɛ foyi dɔn a la ayi e t'a kalama yɛ dɛ et 1600 en gros dans les années 1600 non, ça c'est pas vrai, c'est faux et archi faux o tɛ tiɲɛ ye nka hali sini i ɲɛ b'a fɛn o fɛn na pɛrɛn ni jama na n ko sans exception n tɛ maa bɔ maa la dɛ n ɲɛ b'a fɛn o fɛn na réseau sanfɛ a si tɛ yen ne ma wele borosigi la a si ma sɔn a si a kɛra diinɛ sira ye o a kɛra politiki na sira ye o a si tɛ yen min sɔnna n'u tulo bɛ na u b'a dɔn min don nka ala ka tiɲɛ dɛmɛ ni maa min y'i sigi telefɔni kɔfɛ ko Bakiya kaburudon k'o détruit la ko k'o ci k'o filenkolon ci k'o dagakolo ci i kana kɛ karamɔgɔ sa nka minnu bɔra Makan olu y'o ye o olu taara ziyara la Bakiya kaburudon na o tiɲɛ tɛ Bulayi Kanta e ma taa Bakiya wa kaburudon bɛ yen wa a tɛ yen olu kɛlɛkɛcɛw u kaburuw bɛ yen wa wala u kaburu tɛ yen a kaburu bɛ yen nka n'i ye maa wele maa minnu tɛ kulun kunna u tɛ kulun ju la e k'i sigi dɔrɔn kuma ka d'i ma min y'i diya i b'a fɔ walahi an b'an masaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ja lamɔ fɔlɔ ye diinɛ de ye i ka diinɛ k'a ɲini k'a dɔn k'a faamuya maa tɛ se k'i latunu a la abada ayi lamɔ ka di koyi n'o tɛ maa k'i sigi e ɲɛkɔrɔ ka nkalonfin tigɛ ka da ala la ala ko k'a ka ciden k'a ma kalan a tɛ se ka sɛbɛnni kɛ a tɛ se ka kalan kɛ o jɛlen mo kuranɛ kɔnɔ basi e ko ko ayi o tɛ tiɲɛ ye e ka dalu ye jumɛn ye i b'o fɔ anw sigilen ɲɛna o bɛ se ka kɛ ayi o tɛ se ka kɛ i bɛ se k'o fɔ Madani Sangare sigilen ɲɛna k'a k'a makun i bɛ se ka nin kuma sugu fɔ Ibrahim Jawara sigilen ɲɛna k'a k'a makun i tɛ na ni dalu ye ala ko k'a ma kalan a tɛ se sɛbɛnni na e ko ko ayi ala ye min fɔ o tɛ wa man aslamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin nka ko in faamuyalen don yuriduna liyutfi'u nur Allah o dɔrɔn don jɔn bɛ yen min ka jurumu ka bon min ka tɔni ka bɔ a yɛrɛ kun kan ka tɛmɛ maa kan maa min ye nkalonfin ta ka da ala la jɔn ka jurumu ka bon ka tɛmɛ o kan a jɛlen bɛ kuranɛ kɔnɔ pasi e na se ka ciden dɔn ka tɛmɛ ala kan
nggak ala bisa walde oh nyebeni na kulo bala koy nga hal ni ya tege fadde banda sanuna kaka si on nyekro kan man nunu fo ateso billahi allazi la ilaha illa huwa da banda sanu ka bece ka dama pasama wo chama bo kusi nuna oh nga ni sigi ni ni jako fo ma tise ki nyininga ayo ni flene de nga ko ni kadne kalangala be ki daje ni ko nunga jitu wudu do fiye tu wudu do beteme kuna fundila damawdu amme nyongo suro kene do ka dondola kene mi na galo na tiɲɛ bɛɛ bɛna banque parce que hali ni y'u wele téléphone na o tɛ téléphone ta u b'a dɔn min bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn dɔn ni balokun banna dugukolo sanfɛ nin don dɛ kana fɔ k'i bɛ jɛma k'an bolo finma ye nkalon kan ayi hali maa min tɛ se ka fatiya kalan e bɛna mun fɔ diinɛ la je sais de quoi je parle ne bɛ ka min fɔ ne b'a dɔn mɔgɔ t'a fɔ ɲɛna dɛ n b'a dɔn nin ko n tɛgɛ kɔnɔ na ko in filɛ nin ye min ye n diya n bɛ n sigi n b'a fɔ ne kɔni hakili la fanga kan ka fɛɛrɛ dɔw ɲini nin ko ninnu na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fanga kan ka jateminɛ kɛ nin ko ninnu na ko min yɛrɛ hali a sigalen bɛ kuranɛ kɔnɔ kumaw la hali kuranɛ kɔnɔ kumaw a sigalen b'o la o de b'i yɛrɛ kɛ alikuranɛ o dɔnnibaga ye o fɔbaga ye nin ye kabako ye dɛ n'i ye kuma ninnu lamɛn i bɛ masaya segin Ala ma i b'a dɔn k'a fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ maa minnu ɲɛkɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Ala ka hinɛ u la Ala ka hinɛ u la nin bɛ se ka fɔ cogo di e sigilen ɲɛna i m'a tigi lajɔ an bɛna ni dalilu ye a kɛra baara ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka jamana basigi Ala ka jamana lafiya nka hali bi dayɛlɛlen don dɛ i b'a fɛn o fɛn ye dayɛlɛlen b'a bɛɛ ye an b'u wele ka dɛsɛ n'u y'a dɔn ko an wele kun ye min ye u tɛ sɔn téléphone yɛrɛ ta a bɛɛ i ɲɛ b'a fɛn o fɛn na a bɛɛ dɔw nana yan ko olu dalen bɛ kuranɛ la ko Adisa ko t'a la Bulayi Kanza n k'an taara fɛ yen a don ma ja dɛ tiɲɛ tɛ hali sini a ka faamu k'a fɔ ko nin ko ninnu fiɲɛjuguw de don a bɛ tɛmɛ nka hadamaden n'i ye fɛn min kɛ i b'a sara sɔrɔ an tɛna don vie privée la dɛ ayi vie privée an tɛ don la abada ni dalili min b'i bolo i bɛ na n'a ye bi o de b'an n'u bɔ ɲɔgɔn na koyi kabini kunun ko fo bi i tɛ n'i sigi k'i bɛ kɔnɔ sutɔma kan foyi fɔ anw sigilen ɲɛna ayi a tɛ tɛmɛ yɛrɛ i bɛ na ni dalilu ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma ko ninnu bɛna jɛya a bɛ jɛya
ni ala sɔnna a bɛ jɛya liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib deba ko tɛ a bɛna jɛya dɔɔni dɔɔni ala b'a kalama o kɛra ala ɲɛna laɲiniw dɔɔnen don ko caman kɛra ɲɛna ko ninnu na dɛ nin ye kuma kɔrɔma ye dugulenw b'a kalama est-ce que ala kan ta waati korona Tarata do Octobre kalo kile mukan ani kele san 2025 Azan Seku ba voyage ani aka faranyonkan jekulu uka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka o kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na kuba vazi kan ni umuraden nunu o tunu sɔnjalen do ani o bilasiralibagaw Azan Seku ba ɲɛmaya soko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Desanburu kalo kile mukan ani saba ye ani Janvier kalo kile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen fila la a minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don fila la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli telala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Azan Sekuba ɲɛmaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ labbayka la sharika laka labbayk aw minnu bɛ yen n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na Agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ Agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bateau kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bateau ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdala ye ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma mɔtikaw fɛ u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye arajo Keleya Gawusu Kuma ale ka numéro ye 66 72 86 32 Azansi yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Traoré ale ka numéro ye 76 31 68 57 Azansi Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kunnafoniw ye lakali kɛ min bɛ tali kɛ jamana fangatɛmɛ fanga ɲɛma ale ye wulikajɔ min kɛ ka taa Buguni marabolo la wulikajɔ in bɛ don baaraba dɔw de nun donniko la baara min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔ nafolo min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko lithium erela k'a fɔ ko nin ye nin baaraba in ta ko filanan de sigilen sen kan san kelen kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la erela k'a fɔ jamana fangatɛmɛ fanga ɲɛma a ye taama kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ni o yɛrɛ bɛnna Novembre kalo tile 3 ma 2025 jamana sigiyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Buguni a yirala k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen sa n'u b'a wele k'a fɔ ko lithium ko nin ye o nun donko filanan ye Buguni yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la ko jamana ɲɛmaaw caman tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen yɛrɛ kan i n'a fɔ wasaden ladegew ka ɲɛmaa min bɛ yen ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw k'ale tun bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kan ka fara jamana yɛrɛ a ɲɛmaaw caman yɛrɛ kan hali Buguni yɛrɛ marakafo ɲɛma ni o ye général de brigade Usmana Wele k'a fana tun bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔ ka fara Mali yɛrɛ baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen bi ni o ye Chinois jamana ye k'olu ka lasigiden k'o fana tun bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kan ka fara hali minisiri min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen don dugujukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔw ma ni o ye karamɔgɔ Amadu Keita ko ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ ka fara minisiri min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen don sɔrɔ yɛrɛ a yiriwali ko ma ni o ye Alfuseni Sanu k'a fana tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ sanfɛ sa kuma yɛrɛ kunfɔlɔw dira Buguni yɛrɛ o dugutigi ma ko min tɔgɔ Ntoko Jakite ko ale ye kɔrɔfɔta
ka bonyamasegi ɲɛsin jamana fanga tɛmɛ fanga ɲɛmaa ma hakilinaba minnu b'a la Buguni yɛrɛ ka yiriwa kɔnɔna na k'a ye o ta ninnu ta ka ɲɛsin jamana fanga tɛmɛ fanga ma a y'a yira k'a fɔ nin kɔni bɛna kɛ sira ye sira min n'a bɛna baara caman nɔgɔya Bugunikadenw ye wa o dɔrɔn yɛrɛ fɛnɛ tɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka sirabaw yɛrɛ fɛnɛ labɛn Buguni dugu olu ni ɲɔgɔn cɛ la a ko ale kɔni ka baara kunfɔlɔ ye duwawu de ye duwawu min b'a to ni nin baara in bɛ se ka ɲɛ jamana bolo cogoya min na duwawu min b'a to a ka kɛ bɛn ani keleya ye Buguni yɛrɛ sigibaw olu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na dugutigi ka kɔrɔfɔw yɛrɛ kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen don dugujukɔrɔ nafoloko ko ɲɛnabɔw ma ni o ye karamɔgɔ Amadu Keyita ye ko ale yɛrɛ fana ye kɔrɔfɔ min n'a y'a yira k'a fɔ ko nin ye jamana marabaaw ka wulikajɔ dɔ de ye o sigilen sen kan min b'a to ni dugujukɔrɔ nafolo a bɛ se ka bɔ Mali yɛrɛ dugukolo jukɔrɔ cogoya min na ko san kelen kɔnɔ Mali fanatɛn fanga ɲɛma k'a ye taama saba bɔɲɔgɔnko de ta ka ɲɛsin Buguni yɛrɛ sigiyɔrɔw ma taama min ni a taara k'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kuranko yɛrɛ kunkan fɛn min bɛ wele faransikan na ko centrale solaire de Cakadugu Jalakɔrɔ ko jamana ɲɛmaa taara o baaraw yɛrɛ nun yɛrɛ don waati tɛmɛnenw na o kɔfɛ min ye dugujukɔrɔ nafolo o bɔli ko fɔlɔ min sigira sen kan ni o ye mina de lithium gulamina ko a ye taama kɛ ka taa yen fana o kɔfɛ sa nin tɛnɛn tɛmɛnen k'a ye taama sabanan yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka taa Buguni yɛrɛ min b'a to ni dugujukɔrɔ nafoloko in a bɛ se ka kɛ sɔrɔba ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni ye hakililasigiba ye hakililasigi min n'a bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ yɛrɛ yiriwa Mali yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛna kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ka se ka o nun yɛrɛ don kosɛbɛ sɔrɔ yɛrɛ nasiraw la yɛrɛ la k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni ko a baaraɲɔgɔnya bɛ Mali ni Siniwa jamana de ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to nin baara ninnu a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ni yɔrɔ sɔrɔ jamana yɛrɛ ka nin sɔrɔ kɔfɔlen na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako kunnafoni di sɛbɛn Nouvel Horizon ye a yira k'a fɔ ko jamana fangatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye taama min kɛ ka taa Buguni yɛrɛ marabolo la ko minisiri min bɛ ni o ye karamɔgɔ Amadu Keyita ye k'ale perepelatigɛ dɔw yɛrɛ di nin taama in yɛrɛ kan ka sababuya kɛ ko jamana kɔni bɛ ka don hukumu min kɔnɔna na ko nin kɔni ye yiriwa ni sɔrɔ yɛrɛ yakubali nasiraba de ye ko ni ye nin waati laban ninnu ta k'a lagɛ yɛlɛma dɔw ko olu kɔni bɛ ka don jamana yɛrɛ dugujukɔrɔ nafoloko taabolo kɛcogo la ka sababuya kɛ nin waati laban ninnu na yamaruya sɛbɛn min bɛ kɛ sababu ye ka dugujukɔrɔ nafolo yɛrɛ bɔ Mali yɛrɛ dugujukɔrɔla la ko o 121 bɔɲɔgɔnko k'o kɔnɔna na minɛ maaw la o 121 na sa ko min bɛ tali kɛ permis yamaruya sɛbɛn ko o 100 bɔɲɔgɔnko ko o fɛnɛ nana sama ka bɔ maa dɔw yɛrɛ bolo ka se ka jateminɛ min ni waleya cɛjugu dɔw tun bɛ ka kɛ k'a bɛ san caman bɔ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw de nana bɔ a kan sa k'a fɔ ko ka o ko ninnu ka a saniya k'a jɛya min b'a to jamana ka hakɛw olu bɛ se ka tɔpɔtɔ cogoya min na ko hali min ye jamana yɛrɛ sigiyɔrɔ minnu bɛ yen ni dugujukɔrɔ nafolo bɛ bɔ yen olu fana bɛ se ka lakɔlɔsi k'u latanga cogoya min na ni o ye environnement ye ko o baaraw fana bɛ senna bi jamana marabaaw yɛrɛ bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin waati laban ninnu na sa baaraba minnu bɛ yen bi ni olu nun bɛ ka don Mali ni a baara ɲɔgɔnw fɛ n'i y'a ta k'a lagɛ ko musaka minnu bɛ ka don a wari ninnu na n'i y'a jateminɛ a bɛ taa fo dolari wari $60,000 ani $5,000 bɔɲɔgɔnko la n'i y'o ta CFA yɛrɛ la a bɛ taa CFA miliyari 36 bɔɲɔgɔnko la ko ninnu ye fɛn min ni a bɛna kɛ yiriwa caman de ye jamana yɛrɛ kɔnɔ baara yɛrɛ kunfɔlɔ la sa makɔnɔni kɛn bɛ ka fɛn minnu makɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lagɛ a bɛ taa fo dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen ni o bɛ lithium kɔfɔ o tɔni 1,000 ani 20 bɔɲɔgɔnko ko sogi kɔni kɛn bɛ bi ko o de makɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yɛlɛla k'a fɔ sa ko nin waati ninnu kɔni kɔnɔna na
maa yɛrɛ bɛ se k'i jigi sɛmɛ k'a fɔ don n'a nataw la Mali kɔni bɛna yiriwa caman de sɔrɔ dujukɔrɔ nafolo la hali farafinna yɛrɛ gun sanfɛ fɛn min bɛ yen ni ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ a ɲɛtaa sabati sirabako kuranko ani hali dugujukɔrɔ nafolo bɛ bɔ yɔrɔ minnu na olu sigibaw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ fɛn min bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko contenu local ko nin ye fɛnba de ye jamana kɔnɔ fɛn min ni jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka a nafa yɛrɛ sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon lakanabaliya nasiraw la a yirala k'a fɔ ko Sikaso marakafo yɛrɛ kɔnɔna na ko Mali finitigilakaw ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw minnu tun bɛ fɛ ka ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Loloni ni Sikaso olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ sa kunnafoni jɔnjɔn dɔw sɔrɔlen yɛrɛ senfɛ ko nin jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu tun bɛ munumunu na nin yɔrɔ kɔfɔlen in na k'olu tun ye ŋaniya juguya dɔw de labɛn k'o ta k'o ɲɛsin Mali finitigilakaw yɛrɛ ma min yɛrɛ kɛra ka bɛn ni Novembre kalo tile 4,2025 k'a kɔni kɛra kirikara waati ca ye ka sababuya yɛrɛ kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Rema kɔnɔ ni Bobo Burkina Faso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ma jan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ sa kabiri jamana finitigilakaw kɛlen kɔ ka nin kunnafoni sɔrɔ k'u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan ka taa nin maa kɔfɔlen ninnu kama k'a kɔni kɛra bɔrɔntɔli caman de ye kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw kɔni kɛn bɛ bi gɛlɛyaba ye taji nako yɛrɛ la taji minnu bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan k'u kunda Mali jamana yɛrɛ kan ko ni maa kɔfɔlen ninnu bɛ taa sira de da u ɲɛ u natɔ sa ka se ka dankari waleyaw ta ka ɲɛsin u ma f'a bɛ kɛ sababu ye ka taji mobiliw yɛrɛ jeni ko nin kɛra kasaraba ye bi an bɛ waati min na ko sisan o de hukumu kɔnɔna na Mali finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dimanche tɛmɛnen n'o bɛnna Novembre kalo tile 2 kan ko wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka dankari jatigɛwale tigilamɔgɔw caman de la an'u bololafɛnw kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ sa ko nin waati kofɔlen ninnu yɛrɛ la min hali donsolaka minnu bɛ yen bi ko olu yɛrɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ bi k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka hakili wuli ani papali don jamana kɔnɔdenw hakili la tajiko nasiraw la k'u se k'u daga bɔ jamana kɔnɔdenw daga cogoya min na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon an laban o nouvelle horizon kelen ye a yira k'a fɔ taji mobiliba bolila minnu bɛ yen ni olu ye chauffeurs ye ko olu kɔni y'u ka dusuma kasa ta ka ɲɛsin u ka baara yɛrɛ taabolo ma ka sababuya kɛ jamana marabaaw ye hakilina dɔw ta hakilina min bɛ tali kɛ taji kɛli bidon yɛrɛ kɔnɔ ko o kɔni balila pewu nin kɛra dusuma kasa ye taji mobiliba bolilaw yɛrɛ fɛ ko ni jɛma kɛ ni farati ma kɛ nin ko ninnu na ko don n'a nataw la a tɛna kɛ gɛlɛya ye taji bolilaw yɛrɛ fan fɛ wa kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni ye faraɲɔgɔnkan kɛ min ye taji mobili bolilaw ye faraɲɔgɔnkan ninnu ka se k'u ka gɛlɛyaw yɛrɛ ɲɛfɔ gɛlɛya minnu bɛ yen bi ni a bɛ dɔgɔkun caman yɛrɛ bɔ ni jamana kɔnɔdenw y'a kɔlɔsi o de hukumu kɔnɔna na sa taji mobili bolilaw kɔni y'u ka hakilinaw yɛrɛ fɔ hali n'a sɔrɔla bi min ye taji ŋanamu nasira dɔw ye ko o nana kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana foroba télé min bɛ ni o ye office de radio diffusion télévision du Mali ORTM ko ale nana taji mobili dɔw ni bidon minɛnen dɔw olu bɔ maa minnu kɛra sababu ye ka tila k'olu fana ja yɛrɛ bɔ faso foroba télévision yɛrɛ kɔnɔna na nin ko nin kɛla dusuma kasaba ye taji mobili bolilaw yɛrɛ fɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin ko minnu bɛ yen bi ko ka dansigi a la a ka dabila pewu olu ye taji mobili bolilaw de n'a fɔra k'a fɔ tuma dɔw la kow tɛ ɲɛɲini a ɲɛɲini cogo la fo ka taa olu yɛrɛ minɛ k'u jaw bɔ telew la u dun ye denbayatigiw ye u ye burantigiw ye ko o kɔni ye gɛlɛyaba ye kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ
ko polisiso min be n'u b'a wele k'a fɔ ko commissariat de police de Sulemanibugu ani commissariat de police de Sogoninko ani commissariat de police de Kalabankɔrɔ ko ninnu kɔni ye wulikajɔba kɛ taji ŋanamu kɛbaaw yɛrɛ nɔfɛ ko a kɛra sababu ye tɛgɛ nana da maa dɔw kan o maa ninnu na ko siganama minnu b'a la ko dɔ ye chauffeur ye o kɔni ma bɛn chauffeur ma cogoya si la o de kama y'u ka fara ɲɔgɔnkan de kɛ k'u ka dusumakasaw ɲɛfɔ jamana marabaaw ye olu bɛ baara minnu na k'u nikun di jamana yɛrɛ kama ka bɔ jamana na ka taa jamana na n'a fɔra k'a fɔ ko olu min bɛ o taji ninnu ta ka na ni o ye ko olu niyɔrɔ tɛ taji ninnu na o kɔni ye gɛlɛyaba ye o de hukumu kɔnɔ olu bɛ laɲini kɛ jamana marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye bidɔnko ye olu kɔni mana na ni taji ye u ka se ka dɔɔnin kɛ u yɛrɛ kun u ka bolifɛnw u bɛ se ka olu fa cogoya min na taji la ko o de ka di olu ye wa ko minnu bɛ yen bi ni a nkalon n'a bɛ ka ta ka da mobiliba bolibaa minnu bɛ taa taji ta ka na n'a ye ko o kow ka sɛgɛsɛgɛ yanni olu jaw an'u ka tɔgɔw ka se ka bɔ diɲɛ yɛrɛ ɲɛfɛ o kɔfɛla la sa u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ olu ka hakɛw kan ko olu ka hakɛw a bɛ waati jan bɔ u ka hakɛ minnu bɛ yen ni sariya y'a d'u ma ko olu hakɛw minɛnen bɛ u la bi an bɛ waati min na ko sisan ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ bi olu ka hakɛ ninnu u bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon.